Bamakɔda lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabɔkɔrɔ Bɔkari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka ni an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan tali Bɔkari Tarawele ka foli ni tanni ka radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila na ka daminɛ Kayi ni ka taa bila fo Minaka maa minnu b'u sigi ka kunnafoni balan ba kɔnɔ Bɔkari Tarawele cɛkɔrɔbaw b'o la musokɔrɔbaw musomisɛnw cɛmisɛnw Bɔkari Tarawele b'a fɔ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen ni ce ka lamɛnliko ɲuman na bɛɛ lajɛlen ka fo bɛɛ lajɛlen ni ce ka kanubagaya la Bɔkari Tarawele maa minnu fana b'u ka majanw bila an ka kumaso in kan ko Ala ka sugu kɛ tama maa minnu kɛlen n'u ka ŋaniyaw siri n'u ma wuli fɔlɔ k'Ala ka wari sɔrɔ yaasa an ɲɛ bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn ye bi sɔgɔmada na an sigira kɛnɛ kan tuguni kunnafoni kɛnɛ bilasirali kɛnɛ ladili kɛnɛ jamana ale taabolo ɲɛfɔli kɛnɛ Bɔkari Tarawele b'a fɔ ko kunnafoni balan bɛ lase Jɛgɛfo kumasoba in kɔnɔ k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila juma la nka tarata o tarata e ni ne bɛ bɛn kunnafoni balan na bi sɔgɔmada na an garisɛgɛ bɛ Ami Jakite la ale de bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la boloninkɔni 10 bɛ munumunu salo la bouton 200 ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ munumunu ka dɔ tunomi technicien jɔyɔrɔ ka bon radio baara la fo k'a dama tɛmɛ n'ale y'a bolo biri minɛn dɔ da la e ni ne kumakan bɛ dan so kɔnɔ yan nka n'a y'a bolo bɔ a da la kuma bɛ taa de fo Anderbukan maa b'u jɔlen to cɛncɛn sanfɛ k'an kumakan mɛn o la o tuma an b'a fɔ Amedi ye n'ale y'a bolo yɛlɛma e ni ne sɛbɛkɔrɔ labɛnnen bɛ kunnafoni kɛmɛ k'a da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ o don Jɛkapip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jabate naamu a y'a to ten n'o tɛ a bɛ sa n'a tola ten a bɛ ja tigi nin ye tiɲɛ ne ko bala ya cogo bɛ di Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona le pays Fasiriba n'o ye Birahima Gindo dɔgɔnɔkɛ a ko Malikura Bɔkari Tarawele ko dalafɔli tɛ bilen ko ye fɔ ko ye Fasiriba ko jamana gouvernement ɲɛma n'o ye Dr Shogɛli Kokala Mayiga i b'a fɔ ko Shogɛli cɛ gɛlɛn i b'a fɔ ko Shogɛli cɛ duman Bɔkari Tarawele o tuma a ye min fɔ ko a y'a bolo da dɛ Fasiriba ko Shogɛli Kokala Mayiga a wele bilala maa min fɛ o de ye colonel Asimi Goyita ale min ye fanga yɛlɛma fanga min tun bɛ n'o ye Bandaw min welela ni ka bila jamanakuntigiya la Bɔkari Tarawele ni jamana tun bɛ ka taa min ye a numan fɛ o y'u sigi k'u miiri a baara taa min ye utukalo dɔ tile 20 tile 18 Bɔkari Tarawele président kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga u y'o dafiri tuma min na u y'a dafiri mun kama malidenw wulila k'u jɔ ko jamana ka kalan malidenw wulila mun kama ko jamana ka goni jamana bɛ ka buruja Mali min tun bɛ lawale la ni bonya tun b'a kan o birifini faralakaw ye u ka minɛnsanko bɛ koloko la Bɔkari Tarawele min ye finitigilakaw ye u bɛ baara min na jamana lakananiko la u wasalen tɛ u nisɔngoyalen don jamana lakana tɛ se ka kɛ ni nisɔngoya ye mun ni mun de bɛ jamana bɛ ka buruja maa minnu bɛ ka jamana nafolo kɛ min ye didigɛni ye Bɔkari Tarawele bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛ b'u la o tuma an ka wuli kama an ka wuli kama jama de jɛra ka wuli ɲɔgɔn fɛ Bɔkari Tarawele o ma dogo maliden si la jama jɛra ka wuli ɲɔgɔn fɛ fɛn mun na a ko o tɛ fɛn lankolon ye a ko maa man ka ɲinɛ o kɔ Bɔkari Tarawele o man ka bila kɛrɛfɛ min ye colonel Asimi Goyita a b'a sigi cogo dɔn sabu min ye jamanadenw ka wulikajɔ min kɛra sababu ye ka fanga dafiri Bɔkari Tarawele a tɛna sɔn abada ni ka fɛn kɛ min tɛ jamanadenw fɛ la koyi Fasiriba ko a ko Dr Shogɛli Kokala Mayiga tale Bɔkari Tarawele sigi tun kɛmɛ ka fɛn minnu makɔnɔ Malikura ko kuma Malikura hakilina kura taabolo kura fɛɛrɛ kura dabali kura malidenw ka se k'u sigi ka jateminɛ kura kɛ bonya kura ka ta ka da Mali kan maa min nana hakilinaw ye k'a baara boloda i b'a fɔ ko Shogɛli Kokala Mayiga wa bonya in sɔrɔla ha diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen bɛ ka nɛgɛw nɔfɛ non a sɔrɔla Bɔkari Tarawele Fasiriba ko a ko min ye Dr Shogɛli Kokala Mayiga Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ a bɛ o premier ministre baara la min ye kalo salen tɛmɛnen tile 21 Bɔkari Tarawele a welela ni ka taa da don a ka baara taabolo la CNT wasadenw ɲɛkɔrɔ a ye walawalali kɛ Bɔkari Tarawele a ye fɛn min f'u ye Bɔkari a y'u wasa a ye fɛn minnu f'u ye malidenw y'a mɛn Malikurako kuma min b'a dusukun na Bɔkari Tarawele a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ kelen i b'a ye k'a fɔ Shogɛli Kokala Mayiga ko hali n'i t'a fɛ a ye min fɔ ko tiɲɛ don wulibali don dɛ Bilhak Bɔkari Tarawele Fasiriba ko a ko ni maa min bɛ Shogɛli Kokala Mayiga dɔn cɛ gɛlɛnbeleba min ye bɛɛ fanga donni an ka jamana in kɔnɔ n'a ye ko min nɔ minɛ a t'a dabila wa n'a y'i fasaja ko min na Bɔkari Tarawele a bɛ nɔ bɔ o la Shogɛli Kokala Mayiga premier ministre a ko min ye Mali premier ministre Bɔkari Tarawele n'i ye tariki lajɛ Shogɛli ye koba min kɛ Bɔkari Tarawele ko Mali premier ministre ma deli ka ɲɔgɔnna kɛ ayi tiɲɛ fɔ Mali k'a danbe segin a yɛrɛ ma dunkojuguya ni ka fu siri o
Gana a ko malidenw ka Mali kɛ malidenw sago ye i b'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga parce que b'a ko min ye Choguel ale kelen ko ka bilan fɔ CNT wasadenw ɲɛkɔrɔ a ko ale kɔni ta tɛmɛnen kɔfɛ a b'a ɲini a ka gouvernement membre fɛ Boubacar Traoré ministre o ministre ko bonya ni dana talen do ka da i kan o kuma ko jɛmukan dɔ bɛna sigi heure kelen min ye jabarani n'o ye ORTM ye Boubacar Traoré k'u bɛ i ɲininka i k'i da don i ka bilan na i sigi furadama kana bila bila i ye fɛn minnu fɛn mun kɛ ko dogodogonin t'ale k'a bɛɛ ɲɛfɔ wa nin ye ko wulitɔ ye ha nin ye ko wulitɔ ye kuma f'i ɲɛna ko ministre dɔw bɛ Choguel ka gouvernement na Mfɔdi ko ka su u kan ka gɛn ni y'o olu bɛ n'u sigi jabarani o bɛ na mun f'a ye ni y'o tile de bɔtɔ la k'u welela k'o to gouvernement in kɔnɔ u ye mun kɛ foyi a bɛɛ bɛ ka ɲɛna an ka taa Boubacar Traoré Choguel Kokala Mayiga a ye nin hakilina ɲuman min ta Boubacar Traoré ko malidenw nisɔndiyalen don kosɛbɛ malidenw kɛmɛ ka nin kunbɛn n'u tigɛ fila ye min ye ministre ka na sigi ka ɲɛ gɛn ani journalistes ɲɛ Boubacar Traoré k'i ɲininka i nana ni hakilina ɲuman minnu ye i ye mun ni mun kɛ i ka ministre so mun de bɛ gɛlɛya la malidenw sigilen bɛ ka jaabi mun b'a kɔnɔ e ye mun de ta ka bɔ degun sira kɔnɔ i nana ni yɛlɛma jumɛn ye Boubacar Traoré o kuma ko dɔ bɛna to nin ko in na parce que b'a ko Choguel filɛ nin ka min kɛ dɛ Mali kura ko hakilina yɛrɛ ko de filɛ nin ye yanni bɛ t'i dogo premier ministre kɔfɛ k'a fɔ e ne k'a kɛ ni yɛrɛ nana sigi k'a ɲɛfɔ voilà faamuyali bɛ kɛ o bolo tɛ biri da la bolo tɛ biri ɲɛ la wa n'i nana kalon tigɛ anw ye fana an b'a dɔn o kun ye kule bi an tɛ namara bi dɛ Boubacar Traoré min ye colonel Assimi Goïta a ko k'a ye kilisi minnu di Choguel Kokala Mayiga ma a ko kilisi ninnu bɛɛ lajɛlen mɛnnen don a fɛ Boubacar Traoré ko baara minnu bolodalen bɛ gouvernement fɛ Boubacar Traoré k'a bɛɛ ma kɛ dɛ nka kumaba minnu kɛra ko bɛ somɔgɔ caman bɔ an bɛ don min na ko bi wa bɛɛ ɲɛ b'a la fana bɛɛ ɲɛ b'a la Boubacar Traoré min ye bilan général yɛrɛ ye a ko ma se nka san kelen danna mun taara k'a da ministre kan Boubacar Traoré k'u kana ɲɛfɔli kɛ maaw ye kunun Adam nana ni économie de finance voilà Alfuseni Sanu kɔni Boubacar Traoré parce que b'a ko jatigɛ kɔni daminɛla min ye Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye nin baara in k'a bɛ kɛ fo finibɔ fo nɛrɛbɔ n'a datura maa min na e t'a se fila min ye Choguel ko hali bi k'a ka danaya b'a kan jɔyɔrɔ ni danaya mun talen don k'a kalifa la k'a ka tɛmɛ ni baara ye Boubacar Traoré k'a kana kɔfilɛ ko sabu ko kɔfilɛ bɛ na ni yira ye wa bi su in na tuuru bɛ maa min b'a dɔn an ka ministre de la défense des anciens combattants colonel Sadio Kamara ale de bɛna sigi jabarani na bi ka ɲɛfɔli kɛ ministre so min t'an bɛ ka kalifa la a ye baara jumɛn kɛ ka bɛn na furadama kana bɔ sisan la an ye yeli kɛ o hali ni Sadio ma kuma fɔlɔ hali n'ale ma kuma an tɛ wala ka ban nin ye kunnafoni an ye min bɔ le pays kɔnɔ Birahima Gindo dɔngɔnɔkɛ ale ka sɛbɛnni filɛ Birahima Gindo ka fara le pays fasilel jɛkulu kan wajaba t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko tɛ ko fiɲɛtɔ ka kɔfilɛ ni ɲɛfilɛ laadala tile don n'o t'a kun bɔ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko sɔrɔ de Bamako maa min ka fasiri ye nin ye o ye Laya Jara ye Laya ko mun bɔ ne b'a fɛ ka anw ka ministre sɔrɔ dɛ n'o ye ministre délégué Umaru Jara ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maa bɛ se k'a fɔ hali tɛ yira ale ye ministre jini ye an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ni adamadenyaw ka se ka don bala o kɛrɛfɛ n'o Umaru Jara a bɛ maa min ka yamaruya kɔnɔ n'a kan ka baara kɛ n'o ka hakilina ye o de y'an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka kɛnɛya ko ma n'o ye Jaminatu Sangare ye nka ko n'i y'a lajɛ k'a bɛ ɲini ka waati jan bɔ maa bɛɛ lajɛlen b'a la k'i yɛrɛ ɲininka n'o ye Umaru Jara ye ale min ye ministre délégué ye min n'a ka baara ɲɛsin bɛ action humanitaire la solidarité ma ani maa minnu bɛ yen ni walejugu jatigɛ wale kɛbaaw o kɛla sabu ye olu y'u place bila n'o ye réfugiés et des déplacés a ka baara ɲɛsin bɛ olu ladoli baaraw ma olu ka sigiyɔrɔ bila o bɛ se ka o sigiyɔrɔ bila hali n'a sɔrɔla ɲuman tɛ o bɛ se ka sigi o bɛ taa sigi yɔrɔ kura minnu na o ka se ka kɛ damu ani hakilisigi kɔnɔna na bawo ministre Umaru n'i y'a lajɛ ale ye M5 maa ye M5 min bɔla ka bɔlɔn minɛ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ka se ka El Hadji Ibrahim Boubacar Keita Ala k'a hinɛ k'o ka fanga ni k'o dafiri o dafirilen kɔ i b'a ye k'a fɔ e ko CNT joli kun ko t'a kɔnɔ wa a m'o sɔrɔ min kɛ o ɲɛn'a ma sa ni k'a kɛ ministre délégué ye ministre délégué de l'action humanitaire de la solidarité des réfugiés des déplacés ale kɔni o ministre so tala ni ka kalifa la k'a bilala maa min ka danganiya kɔrɔ n'a kan ka baara kɛ n'o ka hakilina ye o de y'an ka ministre min n'o ɲɛsin b'an ka kɛnɛya ko ma n'o ye Jaminatu Sangare ye ka kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ ministre Umaru Jara a kɛ o kɛ ka bɔ ka taama a kɛ o kɛ k'a fɔ k'a bɛ kuma jabaraninw na arajo sanfɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ tigɛlimani kumaw dɔrɔn de ta ni ka ɲɛsin ministre ba yɛrɛ ma n'o ye ministre de la santé Jaminatu Sangare maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima ministre Umaru Jara a nakun ye jamana joli ye wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ walima nakun wɛrɛ bɛ ale la min ni joli jamana joli o hakilinaw tɛ kelen ye a baara ta
min ye Dr Sugali ko kala Maiga ye an ka caman jara faga bulon ɲɛma a ye danaya da ma ko fɔlen nga bawo bɛɛ lajɛlen de kun bɛ M5 RFP kɔnɔna na minnu kɛla sabu ye k'u faga fara ɲɔgɔn kan ka se ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Ala k'a hinɛ k'a ka fanga ni k'a dafiri ni sɔrɔdasiw nana ni ka n'u ka baara tɔ dakuru bolo n'i ye ko in lajɛ Elhaji Umaru Jara ye i n'a fɔ ko danaya dalen kɔ a kan hakilina wɛrɛw de yen bɛ a la a yɛrɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima a taa bɛ ka bila minisiriso min na yalima a bɛ minisiriso in baara yɛrɛ dɔn wa min ye fasiri kɛbaa ye ale ko ɲininkali ka kɛ dɛ min ye Imam Umaru Jara ye ministre délégué des actions humanitaires de la solidarité ko yalima a bɛ jɔyɔrɔ min na ni jɔyɔrɔ in ka kan wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye Jaminatu Sangare ye ale ye min ye ministre de la santé et du développement social ye a kɔni danaya de dala kan k'a sabu kɛ a ye baara minnu kɛ ne ye INPS ta a y'i jɔyɔrɔ f'i ye wa min ye CMSS n'o ye caisse malienne de sécurité sociale ye a nalen bila o ɲɛmaya la o baara ninnu a y'o fana kɛ ka taa se a dan na min ye Jaminatu ye a ye baara minnu bolo da jamana in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen kɛla sababa ye ko maa b'i to i yɛrɛ ma k'a fɔ k'i bɛ muso in k'i b'a tɔgɔ nɔgɔ wa min ye anw ka kɛnɛya tigilamaw ye a ɲɛmaya bulo ka taa fara dugumamaw kan n'o ye baarakɛlaw ye kɛnɛyaso ninnu kɔnɔna na n'i y'a tɔgɔ fɔ maa o maa ye bɛɛ lajɛlen b'a ka ɲumanya de fɔ nka min ye Umaru Jara ye Imam Umaru Jara ministre délégué chargé de l'action humanitaire de la solidarité des réfugiés n'i y'a ka taabolo lajɛ e ko a t'a fɛ ka Jaminatu senkɔrɔma cɛ wa k'a sɔrɔ ale de kan a fanga fara Jaminatu ta kan waasa min ye baara ye n'o ye camanjɔrɔ fanga ɲɛmaaya ye o min t'a mɛn ka kalifa u la ministre ninnu bɛɛ lajɛlen ka se k'u ka baara kɛ jamanadenw bɛ lafiya min nɔfɛ kɛnɛya kunda jamanadenw bɛ lafiya min nɔfɛ bɛɛ ni kelenya sabatili la ale ka kan ka sinsin o de kan ko nka ko taabolo wɛrɛ yen bɛ a la min kɔni tɛ nin si ye wa min ye Umaru Jara ye diɲɛ don o don a bɛ ko dɔ kɔni kɛ min kɔni b'a ka ministre tigɛlimali kan ani ka o ko fɔ a bɛ ko dɔ kɛ waasa min ye ministre Jaminatu Sangare a bɛ se k'o tɔgɔ nɔgɔ cogo min na ko nka ko maaninfin min tɛgɛ ni nkɔni kelen bɛ Ala bolo maa tɛ se k'o senkɔrɔma cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ maa min y'an ka ministre de la santé de développement social ye a ye baara minnu k'a dogo tɛ maa na ɲɛdimi t'o kɔnɔdimi tɛ Umaru maa bɛ se k'a fɔ ko a fanga ka dɔgɔ k'a fɔ ko a bɛ ministre Jaminatu Sangare k'a b'a ka baara bolodaliw k'a b'o lanɔgɔ a bolo o kɛnɛyaso joli don minɛnkuraw ma ta ka don yɔrɔ minnu na a nafura dama ni sisan cɛ o kɛnɛyaso joli don gɛlɛya tun bɛ minnu da la n'o y'a ɲɛmaw ye n'a ma fura ɲini u ka gɛlɛya la maa bɛ se k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen o ma ɲɛ bɛɛ o bɛɛ lajɛlen ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko nka k'a fɔ a nafura dama kana bugɔ sisan la sɔɔni an bɛ taa san kelen na Jaminatu Sangare a ye baara minnu kɛ kɛnɛya bunakun kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a jira maa na wa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i sɔnni sigi a kan ko nka min ye Imamu Umaru Jara ye ko yalima n'ale bana misiri la kana kɛ minisiri ye gouvernement transition di nin dɔɔnɔ a bɛ fɛ k'o min dɔn a da k'o kunun budɛ k'a ka i to o kununi la nka min ye maa wɛrɛ tɔgɔ lanɔgɔli ye Zango a bila an bɛ minisiri min ka danganiya kɔnɔ n'o ye ministre de la santé développement social ye k'a ka n'o tɔgɔ nɔgɔ ko bawo o ye maa ye maa min jabajɛlen don maa min n'a kɔni y'a jɛniyɔrɔ fi jamana in a ka yiriwali a n'a ka a bɛ se ka sinsin cogo min na diɲɛ maa ka se ka ka jamana tɔgɔ fɔ nin ye mun ye tuma min n'an y'a sama ka bɔ Bamakɔ kɔnɔna la Laya Jara a ka fasiri don Bakari n'i ye kolokurunba fililen ɲamansunugu la a ye na dɔ timiya ka tɛmɛ ne bɛ n tigɛ don joona le Kayima ND fasiriba n'o ye Umaru Tarawele Baru kolontigi Bakari Tarawele a kɛmɛ ka kalimu ta tuguni a y'a jira k'a fɔ Mali politiki ma cɛ kuma saba Bakari Tarawele u kɛmɛ ka jamana in bila ni ka t'u kalifa don jamana wɛrɛ la a ko mun y'u bɔ Maliba kɔnɔna la Bakari Tarawele min ye a ma fɔlɔ fasiriba ko jamana kuntigi denkɛ Karimu Keita Kacho Karimu min ye député kɔrɔ don Bakari Tarawele commission défense assemblée nationale la Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ jɔyɔrɔ tun b'a bolo fasiriba ko a ko Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirilen n'o ye a fa ye Bakari Tarawele ale kɔni ye boli kusa ni sigili ye sabu a b'a dɔn k'a fɔ jateminɛ mun b'a kɔ jateminɛ caman de b'a kɔ Bakari Tarawele fɔlɔ ye mun ye an jɛɲɔgɔn an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Birama Ture ye ale kɔni tununa Birama ka tununi a tunu fura dama kana bila bila maa min tɔgɔ de bɛ ka funufunu fiɲɛ fɛ a ko la o de ye Karimu Keita Kacho ye Karimu don wa Karimu tɛ wa Karimu de tɔgɔ kɔni bɛ ka fɔ nin ko in na o tuma min kɔni Karimu ye a yirala k'a fɔ k'a ɲini ka na n'a ye k'a jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ a ka tiɲɛ ni nkalon a k'a bɔ ɲɔgɔn na
min ye armée ka minɛnsanko ye a da b'o fɛnɛ la min ye commission défense ye foyi ma k'a kɔfɛ jamanakuntigi denkɛ Boubacar Traoré fanga min tun bɛ a la o dogolen tɛ maa la ko n'o de bɛna boloda a fa ka fanga kɔnɔ n'a sen tɛ min na a da b'o la jamanakuntigi ale kɔni tɛ bilen Boubacar Traoré ale tɔgɔ na fɔ tariki la min ye Karimu ye a ye boli kusa ni sigi ye o kuma kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko Karimu bɛ Kɔnɔwari jamana kɔnɔ Karimu mana bɔ yen maa min fana bɛ Boubacar Traoré o de ye docteur Boubou Cissé Boubou Cissé Ibra Boubacar Keita ka fanga kɔnɔ a kɛra ministre ye siɲɛ caman min ye IBK ye a ka fanga bɛ dafiri tuma min na Boubou Cissé a kɛra premier ministre ye wulikajɔ min kɛra IBK kɔ Boubacar Traoré a yɛrɛ la k'a fɔ min kɔni ye Boubou ye k'o fana tɔgɔ bɛ fɛn dɔ la o de ye ko ka finitigɛlakaw lawuli ka bila taamadenw na min ka maaw fo kuma o bɛ Boubou fana nɔfɛ sɔmin kelen Boubou kɔni sɔminen k'ale bɛna wele fanga tigilamɔgɔw fɛ o fana boli boloda ka taa mini a kun fɛ kɛ kɔsɔ maa fi politique maa bɛ se boli la Boubacar Traoré Boubou Cissé kɔfɛ parce que b'a ko hali bi bɛ ko min na o ma ban min ye dankɔrɔba in ye n'o ye cɛman Iber Kulubali ye ale fana kɛra ministre Ibrahim Boubacar Keita tile la Boubacar Traoré jateminɛ min fana b'ale nɔfɛ min ye Mali kiri kunda o de ye Mali finitigilakaw ka minɛnsanko ye o tuma k'ale fana tɔgɔ b'o ko la minɛn minnu sanna ni surfacturation kɛra min ye cɛna Iber Kulubali ye k'a da b'o ko la parce que b'a ko ale fana sɔminen o tuma min ye kiiritigɛlamɔgɔw ye k'u bɛna sɔn ka wuli a kama ale fana kɔsɔ kɛ Esenbol kɔsɔ jamana in bolikɛlaw ka ca dɛ wa a baara ta o tun bɛ se ka taa n jɔyɔrɔ finse olympique kɛnɛ kan u filɛ nin ye ko de yira n na ja bolikɛla cɛ duman bɛ jamana kɔnɔ an t'o dɔn fo ni kiiriko kuma bɛna wuli fo min na an bɛ sɔrɔ k'u ka cɛ dumanya dɔ boli la Boubacar Traoré maa 4 na a ko tɛ marakala zone tɛ fila binajan don n'o ye kɔlɔnjɛbakaw ka dankele Baru kolontigi min ye député Baru n'o ye Umaru Mariko ye parce que b'a ko Boubacar Traoré ale kɔni fana bolila wari ni ka jamana bila ale bɛ min sisan ma t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na dɛ a k'a kɔni tɛ jamana in kɔnɔ Boubacar Traoré parce que b'a ko Umaru Mariko a da ka fari cogo min na cɛya kuma bɛ bɔ a da kɔnɔ cogo min na a man ka boli Boubacar bɛ min f'i ye cɛ man ɲi cɛ bolo wallahi cɛ man ɲi cɛ bolo nɛgɛden ma ɲi dɛ n'a fɔra ko nɛgɛden tigi a ye bolo nɛgɛ bɔ a bolo la i b'a maa bɛ don kaso kɔnɔ baki ni bracelet fɛn fɛn b'i tigɛ la ceinture mun b'i la a bɛɛ de bɛ bɔ e b'a dɔn o bɔkun ye min ye i kana na ti o dɔ kɛ k'i yɛrɛ faa voilà donc nɛgɛw nɛgɛ bɛ yen objet bɛ yen k'a bɛ adamaden na montre fɛn o fɛn i tɛ donna si ye kaso kɔnɔ o tuma n'a fɔra i ye ko nin bɔ i ka don o don maa min y'o kuma bɔ a da kɔnɔ e b'o lajɛ ka san lajɛ ka dugu la k'i yɛrɛ lajɛ i b'a dɔn ko adamaden tɛ foyi ye cɛ man ɲi cɛ bolo Boubacar Traoré Baru kolontigi Umaru Mariko Boubacar k'ale fana da ye filako bin tigɛ Mura o janjo la an ka armée ye kunnawolo min sɔrɔ yen ni ka bamanciw kun ci k'u dafara Baru kolontigi ko Mali kɛlɛkɛcɛw de baara filaw ma o tuma k'u ka sabali u ka don bɛrɛ la k'a ye kumajugu fɔ armée bɛ ka yɛlɛ puissance la e bɛ k'ulu fari fa k'ulu lagosi maa wɛrɛ ye o kuma in ma bɛn dɛ o ma bɛn dɛ parce que b'a ko min ye Baru kolontigi ye ko hakilina jiginna min kɔni ye wele bilala Umaru Baru kolontigi ma décembre kalo dɔ tile 7 san 2021 ka na bila janvier kalo tile 4 san 2022 Boubacar Traoré ni k'a datugu Bamakɔ kasobonba k'a ye yen k'a siyɔrɔ ye a bolo ko la hali bi o ko ma kun cɛ ban o tuma k'a nɔ bilalen filɛ kiiri wɛrɛ la Boubacar Traoré min ye ni cɛ 4 ye yaasa u ka don Mali kɔnɔ k'u ka ɲi ka wuli u diinɛ n'u ŋaniya ka n'u yɛrɛ di Mali kiiritigɛlaw ma ko n filɛ nin ye min bɛ aw fɛ a y'o kɛ n na ko n'o tɛ n'a bɔr'o la hali ni fanga yɛlɛmana Boubacar Traoré ko ni cɛ 4 kelen o kelen donna Mali kɔnɔ k'u jɔrɔlen bɛ fɛn kelen mun ɲɛ dɛ ko fɛn kelen de b'u ɲɛ yan u y'a bila da mun na u bɛna ta o dakɔrɔ kelen na hali n'a mun minɛ ka don kaso la a donni n'a waati nataw la an n'a fɔ ka dugu tulo la a bɛ yan dɛ wa n'u nana k'a fɔ k'u bɛ fanga ɲini an n'a fɔ ko maa min bɛ boli an t'o k'an ka ɲɛmaa ye Mali kura ko u bɛ ka siran fɛn fɛn ɲɛ n'u nana kɔni kiiri kelen kɔni Boubacar Traoré ko kiiri bɛ tigɛ dɛ o de y'a to maninfin ka ɲuman kɛ voilà kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Kayima ND kɔnɔ Umaru Traoré ale ka sɛbɛnni don an bɛ taa Amedi fa fɛ jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Boubacar Traoré n balancogo bɛ di
Wajabate namu o ko te ko dugumena ta kulusi jalasiri ga ba funi ni yentega do ni saban bo saban do ko amako lene pana igragise ni aka fasiri igragise ko kwanga ta mi bereli o fleni koro circle konnana o to ko da mi ndo ni ya ta ka laje iba fo mi gindo la kawi kata se ma woroma ko lugu sigi inde ga nyo laje so ni oduna karaw ga nyo na wa bawo ni ya laje mi gindo la kawi ni kasoge la kawi yoro go fula mi nanda tu fleni ala no ye bereli no be koro circle konnana ma ko fula nu iba ka fo do no do uga mi ye uka duguye ako asigi bala ka gele ya doni bawo ni ya ta ka laje ko in be soro la fen me nobe odeye uka chateau mi no be ni bela gele be mogo ye ojila oko o chateau de ko ni zigileza o kela sabuye ni ka ma ko folo nunu ni ka ufo nyongo wa ko in bela gele nzoro la mi ye sungolo temelenye o sungolo inde seveza ina fo ambala ka olu te banu ka jitala wala ma demso be blaga ta ji do takana ji ba me sokono o jita seve iba ka fo ulu kon de tara fo nyongo o fo nyongo o tal me wolo femina ni ye karza soro sini ba mne ka nyimi wala ma ba fa mwe ngoni ngeme sabuye sa akarau ako gele aledu wani ya laje eko nunu nchile ko nyona nu sikimbe ka nyona laje atoye sa ko ni fitin do ka chumbe anga nge nyonga ako ko ni am fere matika la jona ka kele invoni ka dakuru ka jisma boni tasma ka kuna tasma na e bawke je dongodo abeke gele ya bilibili manunu ube sigila abe nyinga wati jambo wa beni kele abe oni nyanje wa kuni ye anga jamana yere ta ka laje mi ye koro ye obe anga marabulo mi fe ode mopti wa mopti mara mi ye bujate wale keba uye no etoro risuye olu fana talembi soso manivu ni nyanje manivu nga bla nyona ani mani ube se gu sagonu dungo soro ye sigiba ula choko mina o fele ko ni mala ga tike o fe je dona duguje mi ye gino la gawe kata se kasogila kauma bereli koro sergili konnana na malaje jinyama jolena abena tike fe ye femi ni bolo na se ga ko kume ko ni ya laje nunu sele ko nyoma ibaye ka fo uka lokolso mi no be bereli konnana de o lokolso o directory belajile ba kalama mi ye jatike wale kebo no etorodusuwe olu be dugu la wale be mununu salo ga dugu la o dugu nunu belajile la kolgo abelajile nyongledo la kolzo datugu mbe gabdo be olu ko ngeme ku jagele ya ina fo mi ye moizi gindoye ale ko ni ale de ye ni yoro ko fole ale de o local directory akoni akeme ga la kolzo daele die dongodo akoni ba sibla alama wasa mi ye demso yo ga kalango akana do ngalama na ga ka to sigi konnana ibaye ka fo demso la go ga jagulu nyama mi fana be no eswela dumboye sola dumbo nunu fla de sugandila ibaye ka fo ni gindo la ko ni kasogila ko kele go ga nyozoro kele sabula ibaye ka fo mi ye plendi o ko ni fla do la kele olu kontaro do wa o kele ga kata plendi ngon do ibaye ka fo mi ye gendarme no lu be koro olu ye ma blakana o gendarme nunu nana civilila o tet etenina o nana mobili mi yara fana o te gendarme ga mobili o ga o sina yoro mina o ye dugutigi ko ga yoro o sela dugutigi fe dugutigi bismillah ina fo la dala kola ku nyinga unakuna uyu naku nyefo dugutigi ko mi ye hagil nanye ku ka sebenjira alela mi ba jira ka fo ko mi ye gendarme ga nyama ya bloye o de yu ci ka bokoro kana aleka dugu konnana o sebe ma soro ma ko fole nunu mbulo jama ya rabbina ka chaya minge e ko ma chile nunu olu mu se vawa ba dugutigi ya fu yere ni sebe la ki ka te au bolo na ko ni nana ka bena ma dom ne ka tano ye ka ko be gele ya ko sebe o ko ni manunu o e ko ma dugutigi ka korofo mewa o segi na ni gata ichi lase o chiboma ga iba ye ka fo wati dama do kofe e ba do an burusi kono mo ame famo mbo ya fugu karama mi ye dugutigi ay mad fly ko ni nyiniza olu kata kuma duguto ala ni ma fla no e gindo la ka ni kasologele akawe olu ka kele mbese ka banjo mina ni chato do no ye foraji nye o mi ngeme sabwe ni ka futuna wuli ni gwa fla ni nyanje afutuna ka se ka dalasa dugutigi ko sa ko mami mbese ka ta akorofofo mami nkala me no be akini na numando o de ye bereli local directory no ye Moise Egindo ye wa mi ye demsala ko ka jakulu nyema fara ye no o ye swela dumboye olu fla de fara la nyanga ni ko chi dugu tigi fe olu ka se ka ta dugu ka welega ni ka se ka ta alame use
i b'a ye k'a fɔ gendarme kɔni ko payi an b'a la ka maa minnu ɲini dɛ aw de don o ɲina k'u minɛ dɔrɔn ka mandat de dépôt kɛ u kan k'u minɛ k'u datugu ten ŋɔɲɛ fo Mopti kasobuba la n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɔrɔfɔ in a kɔni a ye dugudenw caman gwan u kamana na dugutigi yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin na kɛ dabali banko belebele ko n'i ye yɔrɔ in ta k'a lajɛ ko min ye lakanabaliya ye o kɔni bɛ ɲini ka kɛ fɛn ye sa min kɔni maaninfin b'a la k'u ka adamadenya kɔni k'a kɛrɛfɛ u ka yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na n'o ye Mopti mara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Bereli dugu ye n'o o filɛ nin ye Koro cercle kɔnɔna na ko nka ko n'a fɔra ko in fana bɛna taa fara a kan ka taa kɛ maaninfin gwa fila bɛ yen olu t'a fɛ ka ɲɔgɔn ye yelen kelen na k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o kɔni a ko kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ min ye lɔgɔlimɛtiri minnu n'olu bɛ yen n'olu ka directeur minɛlen filɛ n'o directeur tɔgɔ ye Moïse Gindo olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu fana tɛna kalan kɛ tugun lɔgɔlidenw na wa u bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ wa u fɔra la denmisɛnninlakaw kan denmisɛnninlaka minnu fana ka ɲɛmaa minɛna n'o ye président de la jeunesse de Bereli ye olu n'o o ɲɛmaa ye Sumayila Dumbo ye ninnu fana y'a jira k'a fɔ min ye Koro jeunesse ɲɛmaa ye Sumayila Dumbo ka taa se u ka l'école directeur ma o min minɛlen filɛ ka datugu Koro gendarmerie ɲɛmaaw bɛɛ fɛ ko n'u m'u bolo b'u kan na k'a na kɛ gɛlɛya belebele ye ko wa k'u na wuli ka jɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ min ye gendarme ninnu ye olu ka maa ninnu ka se ka bɔ Mopti kaso kɔnɔna na wa nin kɔrɔfɔ in ni ɲininkali b'a la ka kɛ ko yalima nin ko in bɛna to nin cogo in na wa n'a fɔra k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye marabolo ye n'a ko gɛlɛya bɛ ka waati tɛmɛlenw na ni nin ko fana nana fara a kan ko yalima k'o tɛ degun faralen ye degun kan wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ Fadiri Kɛba fɛ n'o ye Yusufu Kamara ye Yusufu ko fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min ye Gindolakaw ni fɛ Kasogelakaw ye kɛlɛ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni forage ko kɔnikɛla sababu ye n'a kɛlɛ sababu ye dugu sigibaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka maa kɔkɔrɔma don a ko kɔni kɛ bɛ gɛlɛya belebele ye k'a tasuma a da ka kuru joona min ye jisuma ye o ka bɔ a tasuma kan wa maa minnu minɛ filɛ ka datugu fɛ olu bolo bɛ se ka b'u kan na cogo min na bawo ko bin kɛla u kan faamaw bonyali hukumu de y'a to dugutigi ye ni maa fila ci n'a fɔra k'olu minɛ ka mandat de dépôt da u kan ka t'u bila kasoba la Mopti k'a k'o bɛ gɛlɛya nin ye wele tɛmɛ tuma min n'an y'a saba ka bɔ lɛdɛbana kɔnɔna na Yusufu Kamara a ka Fadiri don Bokari Tarawele hali bi bɛ ko min na o ma ban ne bɛ n tigɛ don ko kura soir de Bamako Fasiriba n'o ye Umar Ongoiba Bokari Tarawele ale ni Nouvelle Horizon Bokari Tarawele an bɛ nin sɛbɛn fila bɛ gosi ɲɔgɔn fɛ o tuma min ye soir de Bamako ye wari an ka taa hôpital Gabriel Touré la n'o ye kɛnɛyaso belebeleba ye an ka faaba kɔnɔ Fasiriba ko a ko adamaden Bokari kalifa de bɛ an bɛɛ la n'o ye nin ye Bokari Tarawele an yɛrɛ ma bila an yɛrɛ la nin a bɛ bɔ an na ka maa min y'a bila an na n'o ye an daba maa ye Bokari Tarawele ale ka yamaruya de kɔnɔ a ko n'o don sera maaw bɛ taa bila yɔrɔ min na n'o ye suma ye yanni janaja waati cɛ i b'a fɔ ko morgue kɔnɔna Bokari Tarawele Gabriel Touré morgue Fasiriba ko min kɔni jiko gɛlɛya ye ko de bɛ yen ko kɔni kabako belebeleba ye Bamakɔ cɛmancɛ la yan n'o kɛra an ka maa fadilo olu na ko cogo di maa de bɛ ɲininkali kɛ Bokari Tarawele Umar Ongoiba Baru kolonitigi soir de Bamako ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Bokari Tarawele ko mɛn dan ye mɛn tigila ye ale taara hôpital Gabriel Touré kɔnɔna la ani maa min ye ɲɔgɔn ye o ye Jime Kante ale ye secrétaire général adjoint ye syndicat jɛrɛjɛkulu mun bɛ yen n'olu ni UNTM bɛ kan kelen fɔ Bokari Tarawele Jime Kante y'i da don baaraw la a ko jibonto saba bɛ yan Bokari Tarawele min kɔni ye forage ye o ye fila ye min kɔni ye chômage ye o ye kelen ye a ko o n'a ta o ta ko ji de bɛ tigɛ hôpital Gabriel Touré kɔnɔ o bɛ kɛ cogo di yan ko maaw minnu bɛ taa su ko la Bokari Tarawele ko maa min su min bɛ bila Gabriel Touré kɔnɔ k'a dagosi ka bon o tuma ko sukolo bɛ ji ɲini ka dɛsɛ o tuma k'ale yɛrɛ bɛ se ka seereya Bokari Tarawele min ye ɲɛmaa ye ko bolo maa funu a bɛ da tigi kan na maa min ye jalakili ta o de ye Jime Kante olu ka lafasa tɔn Bokari Tarawele n'i y'o la o ye soir de Bamako ye Bokari Tarawele Nouvelle Horizon olu fana wuli ka jɔ kɛ olu y'a jira k'a fɔ kuma min bɛ k'a fɔ k'u bɛ taa sɛgɛsɛgɛ ni tiɲɛ don walima ni nkalon don olu fana ni maa dɔ ye ɲɔgɔn ye o fana ye syndicat ɲɛmaa dɔ fana ye Bokari Tarawele n'o ye Mambe Touré Mambe Touré ko kuma o kuma bɛ ka fɔ réseaux sociaux kan k'a si tɛ tiɲɛ ye munna a dalu ye k'ale ka dalu ye min ye Bokari Tarawele o tuma ko ale yɛrɛ ye syndicat Gabriel Touré kɔnɔna la o tuma k'a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔ bɔ a la ko ni Gabriel Touré lajɛ banabaatɔ minnu bɛ don tile kɔnɔ a dagosi ka bon banabaatɔ kɔrɔsigilan minnu bɛ a dagosi ka bon Bokari Tarawele ko ji min bɛ yen n'a bɛ matarafa a ji ka bon kosɛbɛ o tuma ko chômage Bokari Tarawele o fila bɛ yen min ye forage ye o tuma k'o kelen bɛ yen Bokari Tarawele ko n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ ni tilema gɛrɛgɛrɛ min na funteni gɛrɛgɛrɛ ko jɔn bɛ se k'a fɔ kin jumɛn na ko worobinɛ tɛ tigɛ
a ka gɛlɛ dɛ ko kin jumɛn bɛ ko worofina ji tɛ to ka dɔgɔya Boubacar ko n'o ji dɔgɔyali bɛnna ni maa min ka su ko waati Boubacar k'i bɛ olu jalaki o tuma k'a da tɛ olu la a da bɛ soma jɛpu la o tuma ko ni château bɛ yɔrɔ minnu na Boubacar ko jɔn bɛ se k'a fɔ ko château bɛ ji suru waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ka gɛlɛ don dɔ la tile bɛ bɔ don dɔ la tile ti bɔ wa don dɔ la Boubacar min ye panni yɛrɛ bɛ se ka kɛ parce que b'a ko nka ko bɛɛ lajɛlen kɔni baara taabolo ye nka kulu bɛ min fɔ ko ji ma deli ka tigɛ maa min Touré ka kuma ko ji ma deli ka tigɛ morgue kɔnɔ Gabriel Touré la a ka gɛlɛ dɛ ko kuma bɛ ka fɔ ko tɔgɔtiɲɛ kuma don a bɛ maa gɛn kamana ko lagosi kuma don ko n'i y'a lajɛ ko syndicat kɛlɛko kuma don sabu syndicat fila bɛ u tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ wa i da de sen bɛ jala ma sisan yiri kɔni syndicat dɔ ni directeur général bɛ kan kelen fɔ tɔ kelen dɔ olu bilalen bɛ kɛrɛfɛ u ka sabali u ka hinɛ an ka bɔnbaatɔw la u ka to an ka banabaatɔw u ka ɲɔ ka fori ne m'a f'i yɛrɛ Gabriel Touré furadamani ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na su minnu dalen bɛ morgue kɔnɔ a bɛ se ka kɛ directeur kura min mana na o ka gɛn ka bɔ yen ko parce que o n'aw tɛ kun kelenna ye wa voilà bon Mali directeur nakun tɛ syndicat ko ye dɛ a nakun ye jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya fo o de ka faamu mɔgɔw ko dɔn de ka faamu syndicat kɛlɛ mun bɛ baarakɛyɔrɔ la a ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ a kɛra sababu fo ka baarakɛyɔrɔ dɔw dɛsɛ ka baara kɛ ma jamana in kɛlen dagabawuli ye voilà wa ni syndicat ko in de filɛ ka nin bɛɛ ɲaami Boubacar parce que b'a ko ni hôpital Gabriel Touré yɛrɛ ɲɛmaa b'a lajɛ o de ye Ablaye Sanogo ye a ko Ablaye Sanogo Bakari ko gɛrɛntɛ b'a yɔrɔ dɛ sabu min ye syndicat kɛlɛ in ye ko ni maa o maa bɛ se ka wuli ka taa Gabriel Touré morgue kɔnɔ ko i ka taa worobinɛw munumunu k'a lajɛ ji bɛ bɔ a bɛɛ da fɛ n kun gana an bɛ o ma se kalili ma ne ye fugulan bɔ bɛɛ b'a ye Gabriel Touré dayɛlɛn tɛ bɛɛ ye sisan dayɛlɛn n'o bɛɛ ye Boubacar ko su bɛ bɔ ka t'u koso ko jugu nkalon don mɔgɔw bɛ su ta ka taa n'a ye morgue wɛrɛ la ko jugu nkalon don ko maaw ka sabali i tɛ ɲɛma fɛ o ye tiɲɛ ye o tuma ko min tɛ ka kɛ k'an ka n'o bila o minɛn kɔnɔ an ka sabali an ka Malikura ko ŋanu i ye ko in fɔ Musa wa Malikura ko in Malikura tɛ yen koyi kɔrɔlen in de bɛ hakilinaw ni taabolo de bɛ faamu o de kan ka falen anw bɛ fɛ anw ka diya k'a sɔrɔ anw ni ma gɛrɛntɛ ye o tɛ bɛn dɛ mais ni bɛ se ka lakale cogo di an ka sabali sa an ka baaraw kɛ maa dɔ mana na o ne tɛ kun kelenna ye ko fo diyagoya o ka taa ka bɔ yen e ɲɛnamɔgɔ ka na a ka gɛlɛn ni bɛɛ ko ɲɛnamɔgɔ ka na baara bɛ kɛ cogo di jagada bɛ jɔ cogo di kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soir de Bamako ale ni Nouvelle Horizon fila kɔnɔ Soir de Bamako ka fara Nouvelle Horizon kan an bɛ fasirijakulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bois Diabaté ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'Empire l'Empire ko min ye an ka taji baarakɛlaw ye ko yalima k'u t'a fɛ ka mana da maaw ɲɛna wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ jɛkulu belebele fila bɛ yen Total Énergie ka taa se Ola Énergie ma ani Shell ni Orex ko o baarakɛlaw olu ma baara bila ni k'o fari da wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ o kun kɛn bɛ ka baara bila dɔ boloda ka bɛn ni nin kalo in tile 4 nka n'i y'a lajɛ u bɛ jɛkulu min na n'o y'o ka syndicat ye n'o ye SYNABF ye olu kɔni kumana u to a la u y'a jira k'a fɔ ka kalo tile 4 baara bila u k'u bɔ a ma o bɔli a ma i b'a ye k'a fɔ SYNABF kɔni y'a cɛsiri sa waasa ani nin cɛkɛda kofɔlen min da tul'o la n'o ye Total Énergie ye ka taa se Ola Énergie ma Shell ni Oryx u n'u ɲɛmaya bulon bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na waasa baara bila in ka se ka bɔ a ma bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye SYNABF ye a kɔni y'a cɛsirili a y'a kun ta ka ɲɛsin minnu ma o de y'an ka CNPM ye bureau provisoire min sigi mɛ yen n'o ɲɛmaaba ye Bubakari A Jalo ye a n'o kɔni kumana o n'a maakafo wa kumaɲɔgɔnya in na o min ye CNPM ye olu y'a jira k'a fɔ min ye ninnu ka baara bila n'o ye pompisiw ni mécanicien ye minnu n'olu bɛ station kofɔlen ninnu na ani ka taa se baara wɛrɛ kɛ bɔ hali lavagekɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen k'u muɲu ka se ka dɔgɔkun a fɔ tile damadɔ di u ma o ni ni cɛkɛda ninnu n'o ye Total ni Oryx ka taa se Shell ma ani Ola Énergie n'o ɲɛmaa bulon maaw bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na o ɲɔgɔn ye ma taa bɔ foyi la a taara kunfo de fɛn min na o de kɛra jigi waaro ye o kɛra sabu ye min ye nin cɛkɛda kofɔlen ninnu pompisiw n'a baarakɛlamisɛn tɔw ye bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'olu na baara bila o baara bila senfɛ sa min ye lɛrɛ 96 ye o n'o baara bila boloda ko wa ko n'o ma se ka ɲɛ min ye baara bila bada ye k'a minɛ lɛrɛ 120 ka taa fɔ waati min don min jala u ye u na baara bila fo ka se o ma bawo n'i ye ko in ta k'a lajɛ u y'a jira k'a fɔ olu bɛ sara min na k'o tɛ olu bɔ wa min ye u ka taabolo caman bɛ yen min ye UNPS ye o tɛ u ye min ye assurance maladie obligatoire n'o ye AMO ye u tɛ o la wa n'i y'a ta k'a lajɛ congé de maladie tɛ di u ma n'i banana hali n'i bɛ fofo i disi kan i bɛna baara kɛ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ e ko a kɛ tɛ jɔnya kuntilen yɛrɛ ye wa bawo nin station ninnu a ɲɛmaaya bulon olu de kɔnɔmɔɔw b'a la k'u ja wa min ye baara
baarakɛla minnu b'a la k'a tile kɔrɔ jɔ kɛ ka tajiw kɛ anw taji saraw kunna anw de olu de kɔni kɛn bɛ a dɛgɛ susu kolonkala ye wa u kan ka bila hakɛ min kɔrɔ o ni hakɛ min ka kan o tɛ ka di u ma ko ni olu kɔni ka hakɛ n'a ma di u ma u b'a la k'a ɲini sariya de ka hukumu kɔnɔna na ni ye organisation internationale du travail kɔnɔ ko jo sariyaw ta k'a lajɛ ka taa se bureau international du travail n'o ye BIT k'o taabolo fana lajɛ syndicat ko k'ale ka wulikajɔ kɔni b'a la ka kɛ ka ɲɛsi saga nin cɛkɛda kofɔlen belebele minnu bɛ diɲɛ ye kɔnɔna na ka se ka olu de ka sɛbɛnw kɔrɔ ko ni ka ninnu ka hakɛ ɲini a kɔrɔ ka di u ma ko nka ko n'u ka hakɛ ma di u ma k'ale yɛrɛ laban k'a ni sɛnbɔko la min ye sigi ka kuma ye n'o kɔni juru tigɛla bɛɛ min ye baarakɛlaw ye olu kɔni na sigi k'u tɛgɛ fila di u sen kan wa a bɛ dagosi min a bɛ kɔlɔlɔ min lase nin cɛkɛda belebele ninnu ma o bɛɛ lajɛlen b'a kalama min ye Oryx ye ka taa se Ola Energy ma ka taa se Shell ma ka taa se min ye Total Energy ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka i ka maa tulu salo min maa minnu b'a n'u y'u ka baarakɛdenw ye k'u bila baara la ka taa sɔrɔ u bila tɛ u ka minɛn kɔnɔna na sariya kɛn bɛ k'a fɔ cogo min na wa n'i y'u ka butigiw lajɛ maa minnu bɛ gɛrɛsi kɛ bolimafɛnw na minnu b'u ka butigi ninnu feere n'o ye vendeur de butigiw ye ka taa se pompisiw ma ka ja minnu ye agent d'entretien ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ni makaran na bi o y'a jira fana k'a fɔ u bɛ fɛn min nɔfɛ o de y'u ka hakɛ ye n'u ka hakɛ dil'u ma bɛɛ salamu baara o bɛ na daminɛ ka n'u m'u ka hakɛ sɔrɔ u ma bila u ka hakɛ minɛn kɔnɔna na k'a ko k'a bɛ gɛlɛya nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ journal Lampiri kɔnɔna na Bokar Traoré a ka fasiri Bokar Traoré an bɛ taa Ahmed fan fɛ ni k'an kunja ni dɛgɛ sumalen o bɛ bɛn o Jabate naamu n taara n nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la hali ne ko bala cogo bɛ di Bokar Traoré ne bɛ n tigɛ don joona joona Lampiri maa min ka sɛbɛnnin don o de ye ayiwa a na kɛ la rédaction ye Bokar Traoré an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a sɛbɛn hakilina kelen taabolo kelen parce que b'a ko baara de bɛ maa mɔnɛ fa jamana ta jɔ ni baara ma kɛ Bokar Traoré an bɛ don min na ko bi dankɔrɔba dɔ bɛ yen k'ale bɛ k'o taabolo siracogo ɲuman k'o yira malidenw na n'o ye Ibu Group ale PDG i b'a fɔ ko Ibrahima Diawara Ibrahima Diawara Damangile Bokar Traoré a ye hakilina ta kabini denmisɛnniya kɔnɔ ni ka baaraw daminɛ baara minnu don Bokar Traoré faso jɔ baara jamana bɔ nɔgɔli baara jamana kɔnɔ jamana kɔ kan Bokar Traoré i b'a ye k'a fɔ a kɛmɛ ka nɔ bila fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye usine ko ka taa bila karoko la Bokar Traoré ka taa bila min ye sɛnɛko la an bɛ don min na ko bi so belebelebaw jɔli min ye jibonto dilanni i b'a fɔ ko Ibu Group parce que b'a ko cakɛda min don bolofara caman don ɲɛmaaba de Ibrahima Diawara Damangile i b'a ko dɔ farala ko kan sabu a y'a yira k'a fɔ n'i ye Mali lajɛ Mali yankan ka bɔ dugukolo fɛnfɛn b'an bolo ji mun b'an bolo n'o ye fleuve Niger ni fleuve Sénégal ye o n'a ta o ta Bokar Traoré majɛ bɛ a dunfɛn kunda anw ka firiwe i b'a ye k'a fɔ dunfɛn caman de bɛ bɔ jamana kɔfɛ n'o ye Maroc jamana Tunisie Algérie parce que b'a ko olu bɛ a sɛnɛ cogo min na mun na anw fana tɛ se k'a sɛnɛ min ye Ibrahima Diawara Bokar Traoré a nana ni hakilina dɔ ye ni ka hakilina kura dɔ sigi sen kan ko Jason Bokar Traoré maaw bɛ k'a ɲini yɔrɔ min na a tɛ yen ko ye dugu tɔgɔ tɛ Jason ye mariki tɔgɔ tɛ Jason ye min ye Ibrahima Diawara Damangile o kuma Bokar Traoré an y'a ɲininka min tɛ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ ta ye dɛ an y'a ɲininka k'a yira k'a fɔ Jason Ibrahima Diawara Damangile Jason yɛrɛ ye mun ye k'ale baarakɛ ɲɔgɔn olu ye chinois ye chinois b'a fɔ chef ma ko zon chef ale ye Diawara ye Diawara chef Jason bɛɛ filɛ a kɔrɔ bɛɛ filɛ chef Diawara parce que b'a ko Bokar Traoré min ye chef Diawara ye o kuma ko ale y'a ɲini n'o hakilina de ye ka sin k'o kɛ ni mariki kura ye n'o de ye ka se ka zɛrɛn Bokar Traoré ka taa bila melon na ni k'o baara in boloda jamana in kɔnɔna la a ye baara in kunfɔlɔ kɛ min ye kilomɛtiri dɔɔni dɔrɔn Bamakɔ da fɛ n'o ye Sala ye Sala i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye hectare 10 ye Bokar Traoré a y'o lamaga Kulukoro sira la ni ka denmisɛnw ta ka bila denmisɛn minnu tilala kalan na a ka d'u ye ni ka baaraw boloda Bokar Traoré ko maalankolon de bɛ baaralankolon tɛ Bokar Traoré ni ka t'u bila foro in kɔnɔ u ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye nafolo u ka se k'a sɔrɔ u ka se ka hakilina sɔrɔ
sini ma n'u yɛrɛ bɛ zɛrɛn foro sɛnɛ ka taa bila min kɔni melon na u ka se k'a taabolo ɲuman dɔn min ye o hectare ye o tɔrɔ n'o ye hectare 10 bɔɲɔgɔnko ye wari a y'o tasira yira denmisɛnw na o tuma melon ni zɛrɛn mun bɔr'o kɔnɔ o bɛ ka walankata Bamakɔ kin bɛɛ la bi ni sera zɛrɛn feereyɔrɔ fɛn fɛn la bi jason zɛrɛn jason melon wa fasiriba ko a melon a zɛrɛn a bɛɛ lajɛlen ye timimani ye o tɔrɔ de i b'a ye k'a fɔ a kɛmɛ ka ŋɛnɛ wɛrɛ siri sen kan min ye dugu wɛrɛ ye a ko ka ba joliba to yan o tɔrɔ min ye ni ji sira fila belebele n'o ye fleuve Niger ni fleuve Sénégal ye abada ko Mali ma ɲi ka Congo Mali ma ɲi ka minɔgɔ an ka dumunifɛnw an ka yiridenw ma ɲi ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la a ko baarakɛbaliya de bɛ jamana in kɔnɔ n'an ye baara kɛ o tɔrɔ de an ka jamana bɛ bɔ nɔgɔ la fɛn fɛn bɛ ka makɔnɔ o tɔrɔ k'o de ye baara ye n'ale y'i sigi nemuruba bɛ ka bɔ Maroc zɛrɛn bɛ ka bɔ Maroc melon bɛ ka bɔ Maroc Mali dugukolo b'an bolo yan ji b'an bolo yan mun tora an bolo bilen anw yɛrɛ fana ka hakilina ta ka dusukolo ta ni ka yirayana dabila ka bɔ an dusukolo ni k'an kɛ baara kan o kuma k'ale y'o de bolo da o tɔrɔ de kun fɔlɔ min kɛra n'o ye tɛsi ye ala barika la k'a ɲana bolo o kuma min kɔni melon ni zɛrɛn ye ka taa bila nemuru ni fɛn wɛrɛw la o tɔrɔ don n'a nataw la k'o de bɛna walankata Mali fan bɛɛ a bɛɛ de tɔgɔ bɛna kɛ jason ye yaasa malidenw ka se ka bɔ minɔgɔ kɔnɔ malidenw ka bɔ kɔngɔjugu kɔnɔna la an ka sɛnɛfɛnw ka nafa a ka sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛ ɲɔgɔn na min tɛ kɔfɛmɔgɔw ka diyagoya sɔngɔ ye consommer malien sabu ale bɛ min sɛnɛ o sɔngɔ de ka di min bɛ bɔ kɔfɛ ye denmisɛnw bɛ wari sɔrɔ jamana bɛ wari sɔrɔ dun ka fa sabatira Jabara kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ empire kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate journal l'empire an bɛ u fo ka fasolojɛkulu yɛrɛ fana fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau Solomani Kanɛ nin ye a fana ka fasiri ale y'o sɔrɔ actu-niger.com kan n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ye e ko embargo ye e ko anw ka jamana dɔrɔn bɛ ka dɔ sɔrɔ a gɛlɛya la wa min ye farafina tilebinfɛ bolo ye ani jɛnsigi naani sɔrɔdasi minnu n'olu bɛ anw fɛ n'o ye MINUSMA finitigilakaw ye e k'u bɛɛ lajɛlen ma dɔ sɔrɔ ko in na wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ o ko ten ko i ka sɔ b'a la ka da fara o ko tugu ko ka dɔ ko ni ka fara a kan o kɛn bɛ nin ko in ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ CEDEAO u ye ɲɔgɔn ye min kɛ Mali to a la Mali kunkanko kibaruya la ka bɛn janvier kalo tile 9 ma san 2022 Ghana fa b'a la n'o ye Accra ye n'o kun y'a dɔn e k'o kun b'a kɛ wa o ɲɛna ko min ye anw ka faso Maliba ye k'a kɔlɔlɔ na dan anw kelen ma jamana fɛn fɛn kɔni kun b'a kɛnɛ kan n'u ye a hakilina n'a sariya bolo ta ka ɲɛsin n'o ye degun ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma e k'a bɛɛ taa degun kɔnɔ bi wa bawo min ye bolofaranga ye min ye o de ye MINUSMA sɔrɔdasi minnu bɛ anw fɛ yan u ka mandat min n'o kun di b'u ma o banna kabi février kalo salen tɛmɛlen na san 2022 min ye mars kalo tile 2 tɛmɛlen san 2022 kelen in kɔnɔ o kun kan k'u ka koso ni kasaw fara ɲɔgɔn kan ni ka taa n'a ma ɲɛ k'a fɔ mandat bɛ kuraya walima ni maakɔrɔw kan ka na maakɔrɔ ninnu nɔ na o baaraw kun bɛ boloda nka min ye mandat banna wa min ye Mali karangadaw suwalen don ani jamana minnu sigi bɛ ka tɛngu ɲɔgɔn na olu karangada maa tɛ don ye maa tɛ bɔ maa tɛ na faso Maliba yɛrɛ fana na maa tɛ bɔ yan ka taa ye i b'a ye k'a fɔ min ye nin MINUSMA sɔrɔdasilakaw ye bɛɛ lajɛlen ni kamanagan bɛ ɲɔgɔn na kɔsada in na yanni u ka anw ka jamana ɲagi janvier kalo tile 9 san 2022 i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kun sigi bɛ sa k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye MINUSMA sɔrɔdasiw ye k'olu nata u ka denbayaw la wa min ye mandat kura ye n'a ma ɲɛ k'u kun bɛ di MINUSMA ma kokura i b'a ye k'a fɔ o fɛɛrɛw k'u natigɛ k'a sɔrɔ olu taara ka ban nka min ye nin embargo ko in a kɛra gɛlɛya ni kɔlɔlɔ ye bawo caman bɛ yen bi u caman kɔni b'a la ka téléphone de ci denbayaw la i tɛ se ka taa maa tɛ don maa tɛ bɔ min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya bulon ye olu kɔni tɛ ka kala don ɲina ka bɛn n'u ka ko ye ko wɛrɛ bɛ anw na min tɛ olu ka taali ko ye n'i y'a ta k'a lajɛ jamana in bɛ degun min kɔnɔ a n'a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ fɛɛrɛ ni fura minnu ni dabali min kan ka tigɛ joona walasa jamanadenw ni kun bɛ se ka lafiya k'u to u sigiyɔrɔw la o k'o de kɔni fɛɛrɛw b'a la ka tigɛ ko nka ko min ye MINUSMA sɔrɔdasiw ka kɔlɔlɔ ye wa ko aw tɛ anw ka ko ye bi o tɛ anw ka ko ye sini n'a ye CEDEAO ja a ka fɛn wɛrɛ kɛ min ye CEDEAO ye n'Ala ma janto ni janto ma kɛ ni u ma segin kɔ k'a bɛna kɛ ko ye ko min n'a kɔlɔlɔ k'a tɛ dan soda la bawo anw ka jamana kelen tɛna kɔlɔlɔ sɔrɔ hali ka jɛ jamana minnu n'o tɛngun banni i n'a fɔ n da tula la cogo min na min ye sɔrɔko gɛlɛya ye maa minnu bɛ hali a ka
camion minnu bɛ tɛmɛ minnu bɛ barrière kɔrɔta n'olu bɛɛ sara tile journée na ninnu bɛɛ lajɛlen ka baara kɛna a port baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen ka baaraw kɛra jamana minnu bɛ yen ni anw bɛ anw ka fɛn caman donni ka b'u ka jamana kan ka na anw yɛrɛ fɛ yan n'o ye Algérie jamana ye la Guinée Conakry ka taa se Mauritanie ma Burkina Faso Niger ni Côte d'Ivoire fo ka taa se Sénégal ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ huwonba de kɔni kan k'a fɔ bi nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ maa min ye a fasiri sɔrɔ k'a di olu fana ma ale y'a sɔrɔ actu niger.com kan kosɛbɛ n'i ye nɛgɛ ta gɔngɔla n'i y'a bila gɔngɔla a tɛ foyi fɔ ni nɛgɛka tɛ kunnafoni min sumana ɲɛmayaso fɛ ni k'a kɛ an kun nin y'o minɛn siyani ne ye minɛn mana siyani dumuni kɔfɛ i tɛ dɔwɛrɛ da barika kɔ ka taa masa Jalakibali fo ka waleɲuman dɔn